Shirifi madani ala wale nyumando. Shirifi madani ala wale nyumando. Shirifi denu na ba madani ala kunyumando ke. Shirifi madani ala wale nyumando. Machamambi wali sora godi ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشرف الله جبوا أمبو فوق ولي من دوكا دلالة في على كهرك أنكلين لنبلا جليني أنغا بوجل كنكا أمبي تماني علي ببراولي marala seku region kono Mali jamana kan lada do jamiyatu ansar din tonde bela jelembe fara Sayyid Sharif Osman Madan Haidara kan ninga ta ziyara belebele ke seli tle duruna samba flantan worota o kera septembre kalo tle tan ani woro mogo bora jien fantan nani ninga na ziyara belebele in kene kan jamana tan ani woro o mogo de nyon soro kene kan Côte d'Ivoire jamana Burkina Faso Congo Brazza Congo Kinshasa Cameroun Sénégal Angola Togo, Gabon, France, États-Unis, Malta, Chine, Mauritanie, Benin, ninga fara Mali jamana kan. Kurane kalan belebele o kena nana sigi tamani ekolso era kerefe ninga dalailu kalanke ka kul huwallahu kalan chamange ninga astagfirullah fawke ka duwaw ke Mali jamana ye chebe ni kelen ya alab seko do jamana in kono chugomi. O kurane kalan ngena ka anga maba chaman tumei anga jamana ministry so anga donmaga kangaron inafo tallaka ka demaya mimbe nyoro ninga tase groupement che bawma ninga tase ijma che bawma Mohamed Makiba hona nyogona chama anye misoro kenenka anga je ango sheria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله وإياكم من المفلحين الفائزين بالجنة الناجين من النار برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله sababu ya ikana dimi nena jumbeni dadunga imana dimi la wasiba ukoro kama bidoude sababu ya ikana dimi la wasila jumbeni dadunga salango duguje kankera silame uyode ninyenyi ne duguje kandoye jumbeni dadunga sanwere duguje kafile ni Allah temo koto dona iga ko uto alama jumbeni dadunga uyi mogene ni diabono sidina ali unenina oyi seme alala jumbeni dadunga uyi mogene ni diabono sidina asanu unenina oyi seme alala jumbeni dadunga uyi mogene ni diabono sidina useni nenina oyi seme alala jumbeni dadunga alaye kakiraba utakira kemasaba ni tane saba aye bedamana bunyadima jumbeni
tumana an bɛ foli ɲuman kɛ bɛɛ lajɛlen an tɛna se ka segin ɲɔgɔn kuma nɔ kan segin ka bɛ kuma jan nka n'a bɛ cogo dɔ la a ka kan an k'a surunya jama min filɛ k'a jira jama bɛɛ la k'a fɔ sanu tɛ nin jama in sɔrɔ wari t'a sɔrɔ foyi tɛ nin sɔrɔ ni diinɛ ni kanu tɛ donc o diinɛ min n'o y'an jɛ fo an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi walasa o diinɛ in bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na komi n'a fɔ Serifu Madani n'a ɲɔgɔnna caman bɛ k'a kɛ cogo min an bɛ o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ don o don san o san dɔ bɛ fara ko kan san o san dɔ bɛ fara ko kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ o ko la ko min n'a ka di wa fɛn wɛrɛ si t'o kɛ ni diinɛ tɛ o tuma na hali bi an bɛ aw fo minnu ye u sen da u yɛrɛ kun ka se kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi Ala ka kɛnɛ ni Ala ka sigi hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana ye bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Serifu Usmani Madani yɛrɛ ye n'o ye ko in sababu ɲuman ye walasa hali bi an bɛ se k'ale yɛrɛ ye an kɔrɔ don o don hɛrɛ ni baden na ani kɛnɛya la o tuma na ne bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo préfet tɔgɔ la Ala ka an ka ziyara ni Ala k'a kɛ ko ɲuman Ala k'a di an ma. An bɛ a ɲini jama in fɛ maa o maa n'i sen yɛrɛ se yan an ka foli b'a bɛɛ ye a bɛɛ bisimila u nana nacogo ɲuman min na Ala k'u bɛɛ ɲuman segin ka taa so an bɛɛ lajɛlen a ye to an ka dugawu kɛ Sirifukɛ ye an ka dugawu k'a ye an b'o ta ka segin k'an ka dugawu k'a ye a bɛ diinɛ min kan Ala ka barika don a la Ala ka barika don a la ne yɛrɛ min bɛ ne ye dugutigi ye ni n ka dugudenw an bɛɛ lajɛlen b'a fɛ komi k'a fɔ ko Ala ka barika d'an ma dugu in bɛɛ b'a fɛ Ala ni kira jaati kosɔn salila Mahamadu ne ka kuma man ca. Silaba bɛ fo ni silamɛya foli ye ba kɔnna kwanda kando Sirifukɛ maa kofɔlen don a kofɔla kabini a mɔgɔw la Yakuba Hayidara o de ye a fa ye Madani fa de y'o ye ne bɛ Sirifukɛ dɔn n b'a dɔn n b'a bɔkolo dɔn n b'a fɛn bɛɛ dɔn ni maa min b'a minɛ a minɛ n'i t'a minɛ a minɛ Ala ye min kɛ maa tɛ k'o bali Ala ko n'i kɛ nin ye o banna o tuma n'Ala ko a ye Sirifukɛ kɛ min ye a kɛra o ye o tuma o la ni kuma dira o ma ko an ka kuma an tɛ jiden nka anw bɛ se ka kuma n bɛ kuma fo ka taa kuma ka sababu ye min ye n y'a dɔn n y'a mɔkɛ de dɔn k'a fa dɔn k'a yɛrɛ dɔn o tuma o la n bɛ foli kɛ silamɛ bɛɛ ye maa o maa se y'a yɛrɛ sa n bɛ foli k'a bɛɛ ye n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn Amusa Diinɛ mɔgɔw ye Amusa Diinɛ an b'a fo Tamanikaw côté an b'a fo ka tila k'a fo ka tila k'a fo siɲɛ 3 an b'a fo ni mun ye Tamanikaw kan ka jɔ yɔrɔ min na Amusa Diinɛ aw jɔra yen Tamanikaw kan ka sigi yɔrɔ min na Amusa Diinɛ aw sigira yen Tamanikaw kan ka kuma min fɔ Amusa Diinɛ aw y'o fɔ a sara bɛ Ala bolo o kuma dubabu min bɛ Tamanikaw fɛ ko ka fɔ a ye dubabu min ka kusa dubabu bɛɛ a b'o dɔn wa Ala k'a bɛɛ don alijinɛ na Ala k'a bɛɛ don alijinɛ na alijinɛ ye Ala de ta ye Ala k'a da n'a bɛɛ ma maa o maa ye Sirifukɛ kanu Ala k'a bɛɛ don alijinɛ na. Ayiwa bɛɛ ka dugawu minɛ Ala ni dɔgɔ ka barika ya Allah ya Rabbi Ala k'a bɛɛ ka hami ye Ala k'a bɛɛ ka hami ye maa maa sen nana ye ya Allah ya Rabbi Ala k'a bɛɛ ka hami ye Ala k'a bɛɛ ɲuman zaa ka so Ala k'a bɛɛ ɲuman zaa ka so bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر للحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله أغفر العظيم
صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتغنينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات بعد الممات الله يكبرك حميد يا الله يا ربي اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تقول لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. am ko islama bema islama befu kan na ba befu watu kuro ko so an na sega monde an nga dofo an ru ko ke nyesa aka puma dora ako an wa chorba de ale takadi alama nga o yaso ala yere ko awa ne re yake nga chideyu alama fo amakira wele e sherif modern haydala de nga ko ne ga chideyu dugolo safe wallahi hadra ay basuro on fa fana yo do ka fo ne yitaki di alama de o ala ne ya tege mine wa ay chida sere aw ni ne ya shere ka ta njo aljama ala nyoro ay chida se amade amma ya bla mina ayafo awede atita na kilinga ayabbe faye iya minau ayafiye imam minau ayafiye ambi jugo kai alaka barka do akora alaka barka do akora alaka akosabati alaka yere mangoro alaka mangoro tima fuko to ngore giebe shirfu batman haidara akira giebe de ma wa yafu giebe ala yere an shere wora o kuma ambi dugo ke ala ka nababe ala ka hele ke nababe an faye ale kalifa alama ale yere ka an na ndun kalifa alama ala ka hakili to an na ani awbe ala ke horno ko so bido horno ko so sallallahu muhammad ambara zameo ambe ala ko kene badin kono ala min ale dia aka se kono aya lati kan ga sigi kenen kan salo an kun bɛ kenen kan yan an y'a ɲini ale ala ba in fɛ a ka san wɛrɛ ta k'an garijɛgɛ n'o ye ɲinan ye a y'an sigi o fana kɛnɛ kan o de kosɔn an ye kuma daminɛ n'ale ye tando ye ale ala fana ye min fɔ a ka kuranɛ ba in kɔnɔ bakara sura na a ko fɛn o fɛn ni aw b'o kɛ hɛrɛ baara la k'ale ala b'o dɔn o kɔrɔ de a bɛ aw sara n'a ye o kuma a Sheikh Sherif Seydi Ousmane Madani Haidara a ye baara min kɛ hɛrɛ baara la ala ye an b'o diɲɛ sara dɔ kɔnɔ yan kɛnɛ in kan nin y'a diɲɛ sara ye lahara ta o bɛ ala yɛrɛ bolo wa siga t'o la o ye arijinɛ baden ye sabula n'i ye nin kɛnɛ in lajɛ juruma don maa si la ka na kɛnɛ in kan bɛɛ nana kɛnɛ in kan ko sabula ko min ka kɛnɛ don ko ala mɔgɔ don ala jɔn ɲuman don dɔw jaabi kɛnɛ don o de y'an se kɛnɛ in kan yan bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba o kuma an bɛ o karamɔgɔkɛ in an b'a fo dantɛ foli min na ne dɔlen bɛ groupe min tɔgɔ la yan n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye maa bɛɛ fara ka di ɲɔgɔn kan fo dɔnnibaaw ka jamakulu sabula a fɔra hadisu la ko hasidiya k'o feerela dɔnnibaaw ma o tuma maa min bɛ se k'olu fara ɲɔgɔn kan a o ye ala ka maa ye ale de ye maa bɛɛ wele nin tarika tɛ tarika ma bɔ tarika la wahanda ma bɔ wahabiya la maasi o maasi la maa ma ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ko a bɛɛ ka na an ka jɛ an ka kɛ gurupu kelen ye an ka ala ka juruba kelen minɛ komi ala y'a jira an na cogo min na wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o kuma n'i y'a ye maaw tugura la maa bɛ fɛn min fɔ i da la a ka sɔrɔ i dusukun na i ka kɛwale fana y'a ye n'o kɛra maaw bɛ tugu i la o b'o de maaw tugu a la kuma an bɛ alaba in deli n'a hɔrɔma n'a baraka ye hali bi ala k'an dume a kɔfɛ kɔntɛ maa min n'i ma gɛrɛ ala ka jɔnɲuman in na fɛn min bɛ fɔ i ye kɔ kan o kuma ka ca dɛ
nka ni gɛlɛya i b'a sɔrɔ a bɛɛ kalo a bɛɛ juguya kuma ye o de y'an tugu a la wa an y'o de fɔ ka tɛmɛ an b'a kɔ fana f'an ka taa sa f'an ne kiraba in ka jaridinɛba in kɔnɔ a kɛ ma jɔ don na o siga fana t'an na o tuma an tɛ kuma jɛnya an bɛ sɔli o caya kiraba in kan o n'a ka so dunke salimaw o ni maa o maa ye labatoli kɛ u la ni ɲumanya ye fasa k'a ma jɔ don ma ka sɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni asilamɛ ka foli ye an bɛ mun da o ka kuma laban na o de ye faamaw bɛ an cɛla yan olu ye jamana ka cidenw ye min bila alaw kunna o tuma an bɛ an ka sirako ye an b'a jira u la n'o ye tamani sira in ye an b'a jira u la ni maa hakɛ min bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka nin dugu in sɛgɛrɛ walahi o sira nin dilanni ka kan o sira nin dilanni ka kan o tuma an b'o fɔ an ka faamaw ye o fana k'a fɔ ɲɛmaaw ye u k'u hakili to sira in na n'ala ye san wɛrɛ kɛ min garijɛgɛ ye an kana sɔrɔ sira in dilanlen bɛ fɔ kɛnɛ in kan yan nɔ o se bɛ ala tala ye ala m'o kɛla wasalamu aleykum warahmatulahi aduwa ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وكل عام ونحن وأنتم بخير وعافية وصحة وسلامة آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أمبالمو أمبي أوفو الله كهرك أن أوي ala min ye ɲinan jira an na an bɛ o ala deli a ka san caman jira an na an nana hɛrɛ la cogo min ala k'an sigi an ka denbayaw la o hɛrɛ o lafiya kɔnɔna na an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Sherif Usmani Madani Haidara ala ka an ɲɛmɛ a la ala ka hɛrɛ kɛ an ni a ye hali bi a ka yetaw ala ka o jira an na Chinois ko ni k'i bɛ tile jira laloma na k'a bɛ bolo ŋɔni de lajɛ a tɛ tile lajɛ a ka filɛli bi da e bolo bi da yɔrɔ min ale bɛ e bolo de lajɛ nka i bɛ ka min jira a la a t'o ye hali bi an bɛ ala deli Sherif Madani Haidara a bɛ ka fɛn min jira an na an k'o de ye min bɛ a dusukun na a n'a ka hinba na n'an y'o ye diɲɛ bɛ lafiya ziyara min n'an filɛ o kɛnɛ kan n'an ko an bɛ kuma ziyara kan a ala ko kote ani a hadisama yɔrɔ ani a kuranɛ ayama yɔrɔ karamɔgɔw ye caman fɔ o la an tɛna an da don o la an y'a dɔn ziyara kɔni ye fɛn ye min bɛ adamaden ni ala surunya ɲɔgɔn na a bɛ adamadenw dilan k'u kɛ ala jɔn ɲumanw ye nka politiquement n'i ye ziyara ta k'a lajɛ bi anw ka jamana silamɛya a jɔmɛ dulomanba fila de kan kunun k'o fɔ bi n'o duloman kɛnɛ karila an ka jamana silamɛya a bɛ bin o ye ziyaraw ani mawuluduw ye an ka jamana bɛ waso ni cɛ o cɛ ye silamɛya tariku la kunun k'o fɔ bi ko ye minɛyɔrɔ ye an ka jamana bolo silamɛya sira fɛ k'a ta kunun k'o fɔ bi a bɛɛ tun ye ziyara cɛbaw ni mawuludu cɛbaw de ye k'a ta san 1000 na ka na se bi ma ni y'a ta Lajimara Taalul Fuutiw na ka taa se Cheikhna Hamawullahu ma ka taa se Sirifi Musaw ma ka taa se Ɲaro Ngaramɔgɔw ma ka taa se Ahmadu ma ka taa se Muhamadu Abdulayi Suwadu ka famille ma Dili ka taa se Iyama famille la Cheikh Salo ma Woro Bubu ni ye Mali ta diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko an bɛ fierté bana an bɛ waso ni silamɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn a bɛɛ tun ye sufiya cɛw ani ziyara cɛbaw de ye o waati an ka jamana balola lafiya kɔnɔ hɛrɛ kɔnɔ ɲɔgɔn kanu kɔnɔ olu tile taara min kɛ silamɛya sen kunkomasara ka cɛ ka mawuludu lagosi ka ziyaraw k'an bolo bidayaw ye ka na ni fɛn wɛrɛ k'u bɛna o dɔn an kunkolo la min n'an t'o dɔn jamana b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔ bi jamana b'o de dingɛ kɔnɔ bi parce que adamaden n'i m'i yɛrɛ sugu dɔn jamana o jamana n'i t'i yɛrɛ sugu dɔn i ka bato sira fɛ i ka culture sira fɛ i ka de bɛ kɛ dɔnbala fili ye an ka jamana tun bɛ fɛ ka ɲinɛ a yɛrɛ sugu de kɔ o de y'a to an ka kɔrɔfɛla minɛna ka kabiriw ti ko silamɛya tɛ ko kafiriya don ko bidaya don
ka waliju kaburuti ka maa ɲumanw kaburuti ko ziyaraw ka dabila ko mawludu ka dabila o waati gɛlɛn kɔnɔna de la khalafa min ba'dihim khalafun aqamu dina o de ye salafu solih ye khalafun solih li salafin solih ala ye kɔtɔ tiɲɛtaba ɲuman dɔ di cɛkɔrɔba tɛmɛn'o ma k'olu ka dajuru bɛɛ fɔra ɲɔgɔn kan ka di o ma o de kɛra Seku Usmanu Dan Haidara ye parce que groupement bɛ sigi waati min an di nkalonda banna an bɛ min fɔ min an yɛrɛ ye min acteur ye an y'o de seere ye groupement bɛ sigi waati min Seku Usmanu Dan Haidara ye mawludu tiɲɛ ta bɛɛ b'a dɔn k'a y'o tiɲɛ ta fo ka se a dan na donc mɔnɛ bɔra an na o côté la ziyara fana a y'o tiɲɛ ta fo k'a fɔ a y'o tiɲɛ ta o fana mɔnɛ bɔra an na ni ziyara dabilala monsieur le préfet monsieur le ministre ko barika bɔra ziyara la ko ziyarakɛbaliya nana bila a nɔ na o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la kaburu cira o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la dansago donna diinɛ na o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la senw tigɛra bolow tigɛra silamɛya image tiɲɛna diɲɛ b'o de kɔnɔ bɔ a kɔnɔ bi nɔnɛ silamɛya si tɛ min nin bɔ maa o maa nana yan sira n'a juguya sira in maɲi nka maaw tɛ sira in na maaw ɲɛ tɛ sira in na ni sira dilanna a bɛ na ni nɔgɔya mɔgɔw ye hali n'a tolila ka tɛmɛ nin kan walayi mɔgɔw bɛ taama u sen la parce que fɛn min bɛ ka maaw wele min bɛ ka maaw sama ka na o ɲɛ b'o de la u ɲɛ tɛ sira in na o la maa min kɛra o sababu ye n'a bɛ k'o kɛ i n'a dɔn ko n'a kɛra maa min kɔnɔ ko sɛrifu b'an kɔnɔ dɔrɔn an bɛna tamani ka taa ten ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ten ko in k'u to ye dɛ ku min bɛ ko in na fo mɔgɔ ka filɛli kɛ ka t'o de ma n'a filɛli kɛra ka t'o ma walayi ko in bɛ bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'o kɛra sɛrifu bɛ lafiya dɔnni min b'a kɔnɔ dɔ bɛ b'o la nka hali bi mɔgɔw ɲɛ tɛ ko yɛrɛ de la ala ka ko in jira an na tiɲɛ ye an ka k'an ka tuguba ye wasalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ bonya segin a segiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen la an ka laadatigiw minnu ye duloki bɔ k'a da ka sosow gɛn ka ndɛ gɛn ka kungo kɔnɔnaw kɛ maamayɔrɔ ye ka taa se an ka diinɛw u kalifa yɔrɔw ma u kɔlɔsibaw n'u ɲɛnamayabaw ka taa bila fɔ an ka ministre la ala ye ale gɛrɛsɛgɛ min kɛ k'a fɔ jamana in kɔnɔ ka b'a yɛrɛma hɔrɔnya ta san 50 ni kɔ ministre so ka dayɛlɛ k'a fɔ diinɛ ani bato o ministre so ka bonya segin fanga sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ani sigidaw kalifa yɔrɔw ma kunnafoni tabaw kan ni jala a n'a yɛrɛkɛbaw k'a fɔ aw de b'a to bi bɛ kɛ sini ye bi bɛ kɛ abada abada ye sherifu mako b'o la n'o ka kan o kan ka kɛ ka foli kɛ aw ye ansardin ka foli k'aw ye ala kanubaw ka foli k'aw ye sherifu dɛmɛbaw ka foli k'aw ye tiɲɛ dɛmɛbaw a n'a lafasabaw diɲɛ kɔnɔ farafinna kɔnɔ mali kɔnɔ fo ka se tamaniya ka foli k'aw ye kana tigilamaw finitigiw ani ansari ye minnu bolo bɔ denmisɛnninw k'u jɔ nɛnɛ ni fiɲɛ ni sanji la ko n'i ye ɲɛ dɔ silen ka sunɔgɔ a y'a sɔrɔ ɲɛ dɔ sira ka coro alhamdulilayi ne kuma yɔrɔ tɛ bilen nka ko fila bɛ n ban ba kɔnɔ ka taa se imam nimaga ma ka taa se imam haidara ma ka taa se Sheikh Amadu Cerno Hadi Tal ma ka taa se Makiba ma n'o ye adamadenya jigisigi yɔrɔ sinsin yɔrɔ n'o ye denmisɛnya ye olu ye kuma fɔ tubabuw y'a fɔ cogo min ils nous ont coupé la langue u y'a nɛ tigɛ an da kɔnɔ nka an bɛ dɔɔnin fɔ a y'an wele dugu min tɔgɔ la Sherif Usmanu Dan Haidara ani sirifila bɛɛ ani tamanin bɛɛ ani ansari a y'an bonya a y'an ganu a y'an fa sara t'an bolo a ye nin kɛ dugu min ye c'est le premier Pâques de sang monsieur le ministre do dugu 12 siɲɛna ye de Basilandugu de bɛ fɔ siɲɛdugu don san 100 damadɔ yanni Kurukanfuga événement cɛ parce que Sunjata ba sɔrɔla juru la ka taa a bɛ yafama dama kalamako a y'an wele k'an nɛnkun kɔrɔta ni dugu min tɔgɔ ye Marakadugu kɔnɔntɔn siɲɛna ye de yanni san 300 ni san 4 ye ɲinan ye Bitɔn Mamari Kulubali a ka Sekurayin Bamara dilan Kokiridugu ni Dunandugu cɛ ka sɔrɔ muguma tɛ marifama ta maamaba b'ale misiriw tun bɛ yan c'est l'exemple de tolérance a ye misiri bɔra kanba ba bɔra kanba bɛna Marakafindugu da a ye misiri jɔ Sekɔrɔ ka sɔrɔ boli bɛ u bɛ kɛlɛ boli 12 la c'est la tolérance Sherif Usmanu Dan Haidara
Nazara cɛba maa tan ye alakira Muhamadu tanu k'a tɔgɔ da ko le prophète Muhammad l'Occident témoigne u ma ala ko fɔ u m'a fɔ nazara sira la u m'a fɔ yahudiya sira la u m'a fɔ nasara sira la u ko ala yɛrɛ tɛ foyi ma foyi kɛ foyi tɛ foyi kɛ fɛn bɛɛ y'a yɛrɛ k'a bi ban ten ka yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye nka ko alakira ye cɛ ye a cɛ tan filɛ u ka gafe filɛ maa minnu y'a walahi Abdul Agnini Banani ani Khalidi ani Temar. Monsieur le ministre, sous votre couvert. Ousmane Madane Haidara, an fari fonne doni an wasale doni na fora nanya yanga kardando ka karni na ka kwam barbarawle marala kwami bo tamani marala alhamdulillah rabbil alamin e be kella beli kanjira noyi an ba do foyti tienbulu ala ka kenado ala ka kenado ya tani limandiya ya tani foli ya tani hatli ya tani duskuye ya tani nganiye faminu ngara kosa ina ka badon banyono te tamani o te famrai o shiminyo ye ala yamori ka wuli ki jo ko fanga aya bolo dana kala doninga ta doninga kidal sellanyo ve alhamdulillah rabbil alamin aidal kabir la an wasurani miye ala ya nyaru harjige le 6 novembre 2015 à Sangelin Dafa le politologue français le sociologue français l'universaire André Bourgeot a kwama ko ceklembe na wunana mamilo la balami cheni musoni dimsani makrobal ko ala ko keneto mali o yam bondi fangara faga faroka jemma tmanengaw anga nyere fle maki baymi vo anga bolowoni fle anga tle fle bolowoni be ati dlom nga be dlo so rojira jama fenwo fense ya yere se ya ambe berajele fo kiramanto nyana be yilamine femu ma unato soro ukano utakato soro mawo ma fana nana hami mina komi sirifike yere ba fo tugo mina ambe mindo ante mindo ala ka begla amina rabbi assemblée député au togola ka fara nyemogo baka ambe folike jamana abe wati mi ngono ambe geleya kono kene nga amba nyini sirfike fe anaka jamai uka dugo ke jamanae hakli sigu bi ke kananga halisa amma go be dugora yasa jamanae alaka bobulula amina rabbi alaka lafiya di jamana di umma amina rabbi simpara antina korofo jama wati kuronedo haketo be oga sole ala rasul o mo ni sey seyan ni hami min bila ikana boya ka sura manyana bo mo fana be no ma yan soro no ngani abi ambe fuli ba be ka nyini ala fe ala ka be fana ngani anye ala ka be magodla na mbora ya me fuli se Sheriff Ousmane Madane Haidara ma Gangroba yilamine ambale make ayilamine anjigi titri fose yilamine na fora ko Sheriff Ousmane Madane Haidara an bolo owe tamani de tama Sheriff yɛrɛ de tamani Haidara mɔgɔw k'o dɔn mɔgɔw ka sigi n'o ye ni mɔgɔw t'a dɔn anw b'a dɔn a kan k'o mun dilan anw b'a dɔn an b'a fɔ balimaya la an b'a fɔ sinjitugu la an b'a fɔ a ka fonisɛya la an b'a fɔ a ye diɲɛ dilali min kɛ a sara bɛ ala bolo ala ka sara k'a yira la anw b'a kɔ su an b'a kɔ tile a mago ti jɔ an na yɛrɛ parce que n'i ye se k'an ye an b'an ka baara dabila ka tugu ale de nɔfɛ ale nɔfɛ taama ka nɔgɔ anw ma o da ka di anw n'an ka baara ye o tuma an b'a jira jama na bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Sheriff Ousmane Madane ye ala ka si jan ni kɛnɛya caman d'a ma ala k'a kɔ barika ala k'a denw sabati ala ka hɛrɛ k'a n'a ka denbaya bɛɛ ala k'u bɛɛ kisi ala k'u bɛɛ tanga ala k'u bɔsi u juguw la ala k'u juguw dɛsɛ fɛn min bɛ yen n'an b'o fɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ye jamana in ala k'a kolo suma ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ kɛ jamanadenw ye ka dugawu kɛ Ansardine International ye ala ka tɔn ko a ye layidu ta aw tɛ layidu tiɲɛ a y'a ta cɛ min fana ye an fana b'a dɔn anw tamanikɛw bɛ siran min ɲɛ o ye Haidara mana mun fɔ a da la anw bɛ siran o de ɲɛ a fana ka layidu an b'a dɔn a tɛ bɔrɔtɔ
o kuma an bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ in hɔrɔma kosɔn ala kɛra hɔrɔma kosɔn Sherifu Usmani Madani kosɔn ala k'an bɛɛ sutura ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala ka dugu ala k'a taa ɲɛ ala ka dugudenw ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'an bɛɛ sutura diɲɛ ni lahara kira hɔrɔma kosɔn sallallahu rasulullah. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi ni ala ka nɛɛma ala k'o jiri an bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a Seyid Sherifu Usmani Madani Hayidara k'a fo ni jamana 30 dala ne ani diɲɛ bɛɛ dala ne k'a fo ka barika da ye ka dugawu k'a ye. An bɛ an ka foli lase an ka jamana faamaw ma président a n'a kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an b'an ka foli lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an ka foli lase an ka diinɛ minisiri ma a ka cɛsiri la ale min wulila k'an magɛ yan bi n'a ka jama ye k'an ka foli lase an ka diinɛ ɲɛmɔgɔbaw ma k'an ka foli lase u ma ka dugawu k'u ye ka barika la ye an bɛ an ka foli lase tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la an nisɔn ka di kɛnɛ nin kan bi an b'an karamɔgɔ fo k'a barika da donc k'a yira karamɔgɔ la dɔrɔn ko an b'a kɔ an ni n'a ka nafolo n'a taara diɲɛ fan o fan k'a lo an bɛɛ de b'a sɔrɔ yen hali ni karamɔgɔ ko an kana bɔ yan tuguni an to ni ye yan donc ora an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ cɛsiri ni ɲɔgɔn kanu la an bɛ min fɔ diɲɛ bɛɛ ye ansar tɔgɔ la o le an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ansar bi yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka kɛ exemple le ye i ka kɛ taamasiyɛn le ye diɲɛ kɔnɔ ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i jogo ani kɛwale n'i ka ko bɛɛ lajɛlen na donc o la an bɛ min ɲini dɔrɔn ala ka bɛn don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ karamɔgɔ ka laɲini ye min ye ala k'o le sabati ka dugawu kɛ karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ an baw ye Sheikh Ahmad Tidiane nin wagati nin na an b'a ɲini ziyara kɛnɛ kan bɛɛ ka dugawu kɛ Sheikh Ahmad Tidiane ye sijan ani kɛnɛya ani lafiya bɛɛ k'o dugawu kɛ Sheikh Ahmad Tidiane n'a dɔgɔnin n'a kɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye donc o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'u mɛn an kɔrɔ o kɛra an ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala ka an kɛ o kɔmɔgɔ ɲumanw ye o la ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la o la baara min bɛ sen na nin o le an nana yan ka na fara an karamɔgɔ kan ka dugawu kɛ an ka tagabaga ye an ka cɛkɔrɔba n'an ka tagabaga bɛɛ lajɛlen o y'an kɔn ala ka nɛɛma na ala ka nɛɛma jiriw kan ala ka hinɛw na ala ka yafu ma ka tila k'a ɲini ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ nana yan ni ŋaniya min ye min n'ala taw bɛ ala ka bɛɛ dilan an cɛ kanu ala ka jidi ala k'an bɛɛ san yɛrɛ kɔrɔ ala ka bɛɛ garizigɛ foni jamana ala ka lafiya ala ka bɛn don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ hakɛto bɛ nin kan sɔli ala rasulillah. Usmani Madani Hayidara jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko k'i fo i bɛ jɔyɔrɔ min na diina i ye jamana nin kɔnɔ i bɛ jɔyɔrɔ min na jamana nin basigili la fɛn caman bɛ yen n'i y'a ye an b'a ye bi o ye parce que mɔgɔw ye karamɔgɔw lagosi diina nin dɔnna ni karamɔgɔya de bari pour que i ka diina i ka kalanden sɔrɔ ka hakilina dɔ don a la fo a ka sɔrɔ kalanden bilala a yɛrɛ ma donc jamana ɲɛmɔgɔ ko ka i fo i n'i ka ansardiniw bari u b'i lamɛn awa i bɛ kuma min fɔ maliyɛnw bɛɛ b'a mɛn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la maa si tɛ se ka kɛ maa si ka kiiri tigɛbaga ye yan donc i bɛ nin basigi kuma minnu fɔ ko ne nana n k'a fɔ aw ye ne ni ɲɔgɔn kɛnɛw bɛ yen hakili sigi bɛ ale jigila bɛ tugu bari a b'a dɔn kuma minnu bɛ fɔ kuma ninnu ye bɛn kuma ye kuma minnu ye kelenya kuma ye kuma ninnu ye rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kɛwalew kuma sinsinya n'a kɛwaleya ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen tile jansara a filanan ye jamana ɲɛmɔgɔ ko ne nana k'a fɔ nin kɛnɛw sigili diya ye a la min na duwawu ka kɛ sirifu kɔfɛ o kunnadiya ye sirifu duwawu o ye fɛnba ye jama nin fana kɔnɔ funankɛw bɛ yen lunjurubagatɔw bɛ yen yatimɛw bɛ yen ala ka maa ɲumanw fana bɛ yen n'aw ye ala deli fɛn fɛn na a bɛ minɛ ko ne nana n k'a fɔ aw ka duwawu kɛ jamana ye aw ka duwawu kɛ jamana ye basigi la aw ka duwawu kɛ ale yɛrɛ ye a fanga ka se jamana nin kɔrɔ k'a bila sira ɲuman kan bara ko diina mɔgɔw tant que aw bɛ ale ɲɛna a tɛ fili aw ka tiɲɛ fɔ aw k'a bila sira awa Usmani Madani Hayidara k'i b'o baara kɛla don o don donc ala ka an kɛ aw ka ladiliw mɛnbaga ye k'an kɛ aw ka wajiliw mɛnbaga ye ka kow to ɲɔgɔn ta la fɛn dɔ bɛ yen nɔ
o ka di n ye n ka teli n ka ca k'o fɔ mɔgɔw ye o ye imam maliki ka kɛwale dɔ ye ne t'a dɔn karamɔgɔw bɛ yan nka fɔra ko imam maliki madina a senankolon de tun bɛ taama o y'a ɲininka kalandenw ko mun na imam maliki senankolon bɛ taama a ko rasulilahi sallallahu alaihi wasallam tun bɛ nin dugu de kɔnɔ ne t'a dɔn a sennɔ danna yɔrɔ min ya n t'a fɛ n taamatɔ k'a sɔrɔ samara bɛ n sen na o ka kɛ fɛn ye min bɛ kɛ ne ni rasulilahi sen dannɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ye majigin ye donc harisa ala k'an sɔn majigin na mais o ye karamɔgɔya fana diya ye k'a dɔn k'a fɔ maaw kan k'u ka karamɔgɔ bonya donc ala k'an kɛ karamɔgɔ bonyana ye ala k'an kɛ mɔgɔ majiginenw ye minnu b'u faw n'u kɔrɔw bonya minnu b'u baw bonya muso minnu b'u furukɛw bonya hakɛtɔ b'a la sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن مقضيها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار واسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحم رحمن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بل منا إنك أنت السميع العليم وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمتنا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى آخرة نورا ولا الجنة الرفيقا وبيننا وبين جميع الناس سترا وحجابا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وللخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك حمل صنعا اللهم ارزقنا بالعلف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين صناعة وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالزاء زفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاها وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام العلف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة ولا جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر الشيخ شريف عثمان مدان حيدر وجميع من نصره وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسلموا ما جانتي أمبلو نكنيكا ما بفرا ما نوفي من فرا وبوسكه من كنيكا أمبانغا جمانا نيم أوفو نوي إبراهيم بوكار كيتاي أكا gouvernement أمبافو aka lasigidenw bi yɔrɔ o yɔrɔ ka bɔ Brazzaville ka na an fɛ Tamaniya n'o y'a ka préfet ni sous-préfet ye, an ka foli b'u bɛɛ ye. An ka lakɔlɔsilikɛlaw, sɔrɔdasiw ni gendarmerie ani gardiw, mɔgɔ mɔgɔ bi yan kɛnɛ kan dɛmɛ donni kama tariko na se ka basigi k'a kɛ hɛrɛ la, an ka foli b'a bɛɛ ye. Député minnu bɛ yan an b'u fo. Ne ka kuma cogo tɛ nin ye kosɛbɛ, i mana n ye kuma daminɛ ka foli kɛ an ka président na, mɔgɔ min ye hɛrɛ ɲini n'a ka jamana ye k'i k'o seere ye, n'i bɛ kuma jamana i man ka ɲinɛ o kɔ. O de y'a kɛ ɲɔ tɛ anw b'a fɔ an bɛ segin a kan, anw b'an ka to de dun faamataw balo. Wulibali don. Nka faama min y'a ɲini a ka jamana ka suma, ka tila ka silamɛw bonya jira, ka silamɛw ka kɔrɔta jira, ka silamɛw jɔyɔrɔ jira, ka tila ka dugawu ɲini silamɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma, n'aw sigira a man ka ɲinɛ o kɔ. Président a cɛsirila kosɛbɛ, silamɛw ka ɲɛta ani silamɛya dɛmɛ ani silamɛ ɲɛmɔgɔw latangani baara min bɛ se ka jamana in suma, a ye baara caman k'a la. An bɛ dugawu k'a ye, an bɛ dugawu k'a ka gouvernement ye. Ni Ala sɔnna an fana seko ye dugawu min ni kuma min ye, an fana b'o la k'a kɔrɔ ka sɔrɔ a m'an bila o la. A y'an sɔrɔ o la, an bɛ continuer o fɛ fo ka taa se saya ma inshallah. Alakira de y'an dege a la sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An m'a ta mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ dɛ, an y'a ta Alakira de nɔfɛ kisi ni nɛɛma b'a ma. An tɛ ka baara kɛ ni aw ye min ye bid'a ye. Bid'a kɔrɔ ye fɛn minnu sinsinna kura ye ka don diinɛ na la. An bɛ fɛ ka baara kɛ de, kira y'a sen ta ka bɔ yɔrɔ min na, an k'an ta da ye. Ni dalilu ye, dalilu minnu a tɛ se ka sɔsɔ, silamɛya histoire ma dogo, kɛnɛkan ko de don. Kira kisi nɛɛma b'a ma, Bakiya kaburu don Madina, kira tun bɛ si ye don dɔw la. Tariku bɛɛ y'o sabati. Don dɔ la fana, n y'a fɔ aw ɲɛna yan, Alakira muso n'o ye an ba Aisha, ale de tun ye a muso bɛɛ la dɔgɔmani ye, fitinini ye. Seydina Abubakar denmuso don. O don sosi bɛ o la. Ani kira ye baro kɛ sallallahu alaihi wa sallam. U tilala baro la, u sunɔgɔra walima Aisha sunɔgɔra. Aisha kununa, a y'a sɔrɔ Alakira t'a kɛrɛfɛ. An b'a Aisha, an bɛ an baw ka kow cogo dɔn. A kɛra a kɔnɔ n'an ka kira t'an bɛ a sinamuso dɔ fɛ yen. Ne ye baro kɛ an k'an da, ne ka wuli ne ɲɛ t'e la, o tuma na i denw bɛ sinamuso dɔ fɛ yen. An b'a Aisha bɔra,
a bɛ sinamusow ka yɔrɔ dɔ dɔn pour que a na kira bɔtɔ ye alakira sallallahu alaihi wasallam ale fana bɔra a taa yɔrɔ la an b'a Aisata bɛ k'ale ɲini ale fana nana don so kɔnɔ ka sɔrɔ an b'a Aisata ten kira ko nin fana ye jumɛn ye ne ka bɔ ka muso dalen to yan nana o ti yan o ti bɛn maa caman ma o b'o la an b'a Aisha donna kira ko a ma kisi nɛma b'a ma a ko Aisha e kun taara min a ko e yɛrɛ kun taara min a ko n bɛ fɛ k'i ta yɔrɔ fɔ ye a ko n bɛ fɛ i yɛrɛ k'i ta yɔrɔ fɔ o la kira n'ale kun dimina dɔrɔn i b'a dɔn a ɲɛ kan a ko Aisha ma a ko n galena ala la min ye n kɛ kira ye ni mi ta yɔrɔ fɔ n ye n bɛ ala ɲininka a b'a fɔ n ye i bɛ nimisa an b'a Aisata y'a dɔn sisan ko a kɛra sɛbɛ ye an b'a Aisata ko kira ma kisi nɛma b'a ma a ko ne ni e dalen kun don ne kununa ka sɔrɔ e ti yan n ye n'i taara sinamuso dɔ de fɛ yen n kun bɛ ka k'i ɲini de kira ko Aisha ka siga ala ka kira la janfa na ala ka kira ni janfa ala ye kiraw saniya ka bɔ o ma kiraw ti janfa Aisha n dalen kɔrɔ Jibirila de nana nɔfɛ ko ala ko n kana Bakiya kaburu do la ko ka ala yafa deli su ye ko dɔw degunnen don ne kun taara o de la o kɔfɛ a y'an ka histoire tariku kitabu bɛɛ lajɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka fatuli bana a y'a minɛ kaburu do de la ziyara la o kumana kira de kun bɛ taa bɔ siw ye ka dugawu k'u ye o kumana ni an yɛrɛ taara bɔ an ka siw ye an y'o ta suna gɛlɛn de sira kan parce que fitiriwale ye kafiri de ye ala y'i don cɛ min garisɛgɛ la ala y'i don muso min garisɛgɛ la o salen i ɲɛ ka t'o fili dingɛ kɔnɔ ka ɲinɛ o kɔ o ye fitiriwaleya de ye o i ka kan ka t'i jɔ a la ni silamɛ don k'a fo manamanakan minnu bɛ fɔ manamanamɔgɔw fɛ an ka n'o jate dalilu de bɛ baara kɛ diinɛ na dɔ ka nɛndiya ni hasidiya tɛ n bɛ fɛ ka min fɔ ko ni i taara kaburu la k'u bɛ su bato ka su kɛ ala ye ka su fɛnw de bɛ ɲini su fɛ ko su bɛ se ka fɛn ɲ'a yɛrɛ ye jango ma wa ko tuma na an ye ala bila su de minɛna su de bɛ bato su ti bato su ti bato ni kama tɛ dugukolo ye ti da kama de bɛ su dɔw la su yɛrɛ ti bato n'i y'a ye i sara kɔni i dɛsɛra de a bɛ taa fɔ kuma o kuma ko karisa sara a dɛsɛra a ka jigilamaw dɛsɛra fura bɛɛ kɛra ka dɛsɛ ni bɛɛ dɛsɛra setigi de bɛ se o b'a faga tumana su ye dɛsɛlen de ye o mais kama bɛ su dɔw la o kama tɛ se ka ban o fo ka diɲɛ wuli an filɛ o kama dɔ kɛnɛ kan hali sisan a fɔra misiri bɛna seli misiri jumɛn i fa ye min fɔ wa jɔn Muhammad sallallahu alaihi wasallam o de ye misiri fɔ an ye o de ko an ka misiri jɔ mais o ma sa kaban o su tɛ kaburu kɔnɔ wa misiri ka valeur ye jumɛn a fɔbaga sara kaban o tuma na kama bɛ su dɔw an bɛ taa kaburu do la ko alakira kun bɛ taa kaburu do la an bɛna an ka su ziyara ko an nana bɔ aw ye ka na ala yafa deli aw ye ka ala yɛrɛ deli aw kama an ti su deli nin kɛ ye ayi an b'a fɔ de ala e min ye anw tigi ni su tigi ye nin k'an ye nin su in kama o tuma na an bɛ ɲininkali kɛ kama mun na
mɔgɔ bɛ taa kama di mɔgɔ ma tuma min na o b'a sɔrɔ i y'a bila i yɛrɛ ye kama bi su o sura ko bonya b'i kan i y'a bɛɛ sɔrɔ i ɲɛnama de sigiɲɔgɔnw dar'a la ko e mago tɛ walimuso la sigiɲɔgɔnw dar'a la ko i bɛ sinji tugu sigiɲɔgɔnw dar'a la i ye balima ɲuman ye sigiɲɔgɔnw dar'a la i tɛ nkalon tigɛ i bɛ hinɛ o tuma na mɔgɔw o ɲɔgɔn sɔrɔ man di mɔgɔw la o la mɔgɔw bɛ e bonya o dun ye ala ka wasifu de ye o ye ala ka mankutu de ye ni maa min y'o sɔrɔ o bɛ kɛ ala teri ye o tuma na komi e ni ne m'o sɔrɔ minnu y'o sɔrɔ an ka taa ala deli olu kama kira yɛrɛ y'o kɛ o Sidina Ali ba banna don min na kira k'u ka kaburu sen ko n'a sera kaburu den ma o k'a wele u ye kaburu sen k'a ban a sera kaburu den ma kira nana kisi nɛɛma ba ma a y'a ka jurukisɛ kɛ k'a cɛsiri ka jigin ni fɔlɔ ye Sidina Ali bamuso kaburu kɔnɔ ka kaburu den sen n'a bolo barikama ye mais mun na tuubidenw b'i bolo mɔgɔw nana an ni n'an ka nafolo an bɛ sen nɔfɛ e yɛrɛ de bɛ fɔlɔ ta ko i bɛ digi mun na mɔgɔw jɛnna n'a ye ko bolow tɛ kelen ye ko bolow man kan bolo dɔ mana fɔlɔ ɲɛ kelen kɛ i kaburu la i t'i jeni kun o ye Mustafa to ye Alakira to ye a ka kaburu sen ka wɔsi u t'i fɛ kira ka sɛgɛn dɛ mais olu bolo valeur min bɛ kira bolo la n'a ye dingɛ min se ala bɛ sɔn ka hinɛ o tigi la u ye kira bila ka tɔɔrɔ pour que su k'o sɔrɔ kama bɛ ban kira ye Sidina Ali ba kaburu sen kaburu den sen k'a ban pewu c'est-à-dire su bɛ da yɔrɔ yɛrɛ min na a tilalen o senni na a y'i da kaburu in kɔnɔ k'i sɛnɛ komi su bɛ da cogo min na kira yɛrɛ de y'a da ten Sidina Ali ba kaburu kɔnɔ c'est-à-dire ɲuman dɔnbali ye kafiri ye hali n'a bɛ seli ninnu ye ɲumanya kɛ kira ye kunun mais bi ala y'a bonya mais a ma ɲinɛ fiyewu minnu ye ko dɔ k'a ye kunun kira de y'i da Sidina Ali ba kaburu kɔnɔ a ko ala n b'i deli ni ne Muhamadu yɛrɛ ye n b'i deli ni kiraw ni nabi ɲumanw ye minnu tɛmɛna ne ɲɛ ala muso min bɛna da yan i ka hinɛ na ni ne Muhamadu ye kira minnu tɛmɛna ɲɛ n'olu ye ja kama bɛ kama bɛ dɛ mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye anw tɛ bidaya baara la an b'an ka kira ka suna de nɔfɛ k'a labato mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye ala yɛrɛ de y'a kɛ ka dɔ ka samara ta dɔrɔn ka d'a ma a k'a don a sen na wallahi i bɛ kisi sɔrɔ o la n'i ye san ba kelen kɛ ka ala bato i t'a kisi sɔrɔ an bɛ kuma surunya k'a fɔ ye an tɛ bidaya baara la ni ziyara kelenw na su bɛ hɛrɛ sɔrɔ min bɛ yan ni min tɛ yan ɲɛnamaw fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ala ka a ye u ɲɛ kan u ye cɛ minnu don u ni ale ala cɛ sɔsɔli jumɛn b'o la lahara don ne hakili la soronɛli bɛ yen nka bɛɛ tɛ soronɛli kɛ dɛ an bɛ taa an sɛmɛ dɔw de la ko don ani ala cɛ a kana an jeni munna i yɛrɛ tɛ taa ni yɛrɛ ye mɔgɔw tɛ kelen ye mana aw minnu wulila ka bɔ aw sigiyɔrɔw la ka na ani an nana an sigiɲɔgɔn minnu sɔrɔ yan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye amin sira in ni ala sɔnna sira in bɛ dilan sira in ye layidu de ye président yɛrɛ de y'a fɔ ne ye ko nin sira in bɛ dilan sisan salon ni ala sɔnna a bɛ dilan o kɔfɛ an bɛ balima bɛɛ fo
an ka leader maabaw dama de bɔra Bamako ka na dem n'a ka jama ale ye mobili yɛrɛ de loué k'a bila ni maa o maa bɛ fɛ ka na i ka na bon u sara bɛ Ala de bolo u sara bɛ Ala de bolo an bɛ min fara o kan o ye ka Tamaninkaw fo Tamaninkaw aw sara bɛ Ala de bolo a sara bɛ Ala de bolo a ye garibukɛ in kanu k'a ka jama kanu k'a ka du bɛɛ dayɛlɛ faqidu shay'in la yu'ti fɛn min tɛ mɔgɔ bolo i tɛ se k'o di maa ma dɛ n'o tɛ se o se b'aw ye Tamaninkaw a y'a bɛɛ kɛ a bɛɛ min bɛ tobili kɛ o bɛ tobili kɛ ne faso don ne wolola yan n b'a dɔn dugu min don mais a n'a gɛlɛya bɛɛ an balimaw dumuni bɛ na cogo min na a bɛ na ten ka bɔ du bɛɛ kɔnɔ u sara bɛ Ala de bolo Tamaninkaw aw sara bɛ Ala de bolo Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye a ka tungadenw Ala k'u sɔn minnu bɛ so Ala k'u sɔn Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Ala k'a n'aw wasa mana ne bɛ kuma surunya ka foli kɛ bɛɛ la mɔgɔ o mɔgɔ nana bɛɛ sara bɛ Ala bolo o kuma na a nana hami minnu na minnu ni Ala ta bɛ bɛn Ala k'a bɛɛ dilan ye Ala ka don ani juguw cɛ Ala k'an waso u kan Ala ka bɛɛ mago ɲɛ Ala ka bɛɛ ɲuman segin alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu an bɛ segin Ala sallallahu alaihi wa sallam misiden ngole an tɛ se ka fɔ ka se foyi tɛ se ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a tɛmɛ silamɛw fan bɛɛ awɔ fɛn min bɛ sɔrɔ bonya bɛ sɔrɔ yen hakili bɛ sɔrɔ yen wajibi bɛ sɔrɔ yen kalan bɛ sɔrɔ yen alabato bɛ sɔrɔ yen a bɛɛ de bɛ sɔrɔ yen o nisɔndiya de y'a to a n'o courage de y'a to an bɔra ɲɔgɔn ka na dɔrɔn sufɛ ka continuer sɔgɔmada fɛ ka na parce que n'i ye mɔgɔw ye u bɛ girin ka taa fɛn minnu nɔfɛ n'i fana ye hakilima ye fana ka girin ka taa parce que Ala yɛrɛ y'a fɔ ko mɔgɔw dɔw bɛ yen u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ si u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ ou bien ka dugawu kɛ ko dɔw tɛ minɛ kosɛbɛ Ala ka o nisɔndiya de y'a to ni Haidara fana ka diɲɛ komi a bɔra Ala de fɛ n b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Ɔgɔn ne ye n san tuma min n y'a yɔrɔ ci n y'a jɔ n ka kɛ ko taara fari k'a ɲininka k'a fɔ ko lomi yɔrɔ ani baara ani kojugu kɛ yɔrɔ o bɛ se ka ci cogo jumɛn k'a yɛlɛma k'a kɛ misiri ko mun y'a ci a b'a dɔn a y'a san mun na a b'a ci k'a kɛ mun ɲɛ a b'a dɔn ko Alhaji Umaru Mofin n'i y'a ye a ko a y'a san a y'a ci a ko k'a b'a kɛ misiri ye a kɛ yɔrɔ ye mun ɲɛ a b'a dɔn o ka ɲɔgɔn dɔn sababu yɔrɔ ye a y'u jaabi a k'u ma ko ni mɔgɔ bɔra i taara Maka n'i ma Kaaba munumunu i ka hiji tɛ minɛ ko boliw de tun bɛ Kaaba kɔnɔ boliw de tun bɛ mais bi ni sara ye Maka n'i ma se n'i ma a yɔrɔ in munumunu i ka hiji tɛ minɛ ani ɲɔgɔn dɔn o tuma de an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen ye minnu bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni bɛɛ ko ko n yɛrɛ n'a ko aw bɛ baara kɛ mais n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'an ko mun Ala bɛ fara o de y'an ka jɛ depuis an sigira don min Ɔgɔn na sigi in daminɛna Ɔgɔn kɔnɔna depuis misiri ma a y'a sɔrɔ ga bɛ an sigira ka kuma ka fara ɲɔgɔn kan o tuma an ye jɛba kɛ an taara CSB la an bɔra CSB la an bɛnna kan an bɔra yen an taara Segu ka combat dɔ kɛ ka bɔ Segu ka taa Kayi ka bɔ Kayi ka tila ka na o don de bi se an bɛ ɲɔgɔn don Ala ka don o don dɔ de bɛ fara kan foyi ma tɛmɛ kan danaya mɔgɔ don n'a ye mɔgɔ kanu a tɛ yira tiɲɛ fɔ la après hasidi tɛ Ala y'a sɔrɔ hasidi tɛ Ala batula dɔn a bɛ diinɛ dɛmɛ la don anw bɛ se ka fɛnw don gasi min na ou bien an b'a fɔ an tɛ nin fɔ mais an man kan ka fɛn o fɛn mun fɔ ale b'a bɛɛ alhamdulillah n badenw nin tun ye tamani ziyara san 2016 kɛnɛ ye kɛnɛ min n'ale sigira kuranɛ kalan kama ani dalayilu kalan ani kuluhuwalawu kalan min ne jamiyatu ansardini b'a kɛ san o san kunbɛn duwawu fɛnɛ tun bɛ baara in kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ wulada fɛ u nana ziyara belebele kɛ tamani kaburu do la
Shirifi madani ala wale nyumando. Shirifi madani ala wale nyumando. Shirifi denu na ba madani nye ala kunyumando ke. Shirifi madani ala wale nyumando. Majamambi wali